Auka bi kunnafoni bakurubaw la a jirala k'a fɔ mun ye an ka faaba yɛrɛ siraba ye dɔw kɔni bɛna datugu sɔgɔmada fɛ u bɛ dayɛlɛ wula fɛ wa dɔw fana bɛ dayɛlɛ wula fɛ u bɛ datugu sɔgɔmada fɛ o waleya kɔni ma bɛn fiyewu bamakɔkaw ma. Kayi ni Bamakɔ siraba bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ o tiɲɛnen don fo ka taa fɔ a dama tɛmɛna o hukumu kɔnɔna na Kayikaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ. Chad jamana kunnafoniw na Chad marabaw y'a jira k'a fɔ u bɛna u ka danku ani Sudan danku Centrafrique danku fo ka taa se Libi danku ma k'o datugu o waleya kɔni kɛlen don juruna ko ba ye Chad yɛrɛ commerçant yɔrɔ la. Aw bisimila a ka don kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Zulhijja kalo tile 23 ye Hijira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la an ka marabaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baara dɔ kɔni kɛ an ka faaba circulation ko la mun bɛ tali kɛ circulation dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu bɛna datugu sɔgɔmada fɛ u bɛ dayɛlɛ wulada fɛ dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛ dayɛlɛ sɔgɔmada fɛ ni k'a datugu wulada fɛ o waleya mun kɔni filɛ nin o ma bɛn fiyewu an ka sotarama bolilaw ma fo ka taa se taxi bolilaw ma olu y'a jira ko bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka baara ma u y'a ɲini an ka marabaw fɛ u ka segin u ko u ka nin décision u k'a lajɛ ka ɲɛ. Maimuna Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an y'a kan. Fɛɛrɛ kura minnu bilalen bɛ sen kan walasa an ka Bamakɔ kɔnɔna sirabaw bolili bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na n'u u ko ma ko nanzarakan na ko circulation alternée o baara minnu ni o bilalen bɛ sen kan u kɔni bɛ tali kɛ an ka faaba kɔnɔna la siraba 5 bɔɲɔgɔn ko u kɔni bɛ ka ni sariya la boli o yɔrɔ la i bɛna ye k'a fɔ sira dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni ye ale ani retour ye maaw bɛna a fɛ maaw bɛ sigi a fɛ o kɔni caman bɛ yen nɔ sɔgɔmada fɛ i bɛna ye k'a fɔ maaw kɔni bɛna a fɛ nka maa tɛ sigi a fɛ wulada fɛnɛ mana se u kɛn bɛ ka yɛlɛma bolo kura dɔ la i bɛna ye k'a fɔ sira dɔw bɛ mɔgɔw bɛ to fɛ nka maa tɛ segin a fɛnɛ fɛ hali n'o y'a sɔrɔ sira ninnu kun ye taga ni ka segin siraw ye o ko kɔni kuma cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna la bi sabu maa caman kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko o kɔni waleya min talen filɛ ko a kɔni tɛ olu arranger kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sotarama bolilaw n'i y'a o bɛ yɛrɛ jateminɛ ka lajɛ olu kɔni ka kuma cayan bɛ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan sotarama bolila dɔ ka ɲɛfɔcogo la ni ale yɛrɛ bɛ sotarama boli commune 1 sira kan a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya kura minnu talen filɛ an ka jamana ɲɛmaw fɛ ko a kɔni bɛ ka gɛlɛya caman se olu ma u ka baaraw kɔnɔna la ko sabu olu kɔni bɛ maaw ta ka teliya ka taa maaw bila u bila yɔrɔ la ko olu kɔni ye wari ɲininaw de nka ko ni ye sira kura ninnu bɔli jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ sira dɔw kɔni tun bɛ ka taga ni ka segin kɛ nka i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔw bɛna o fɛ maa tɛ sigi o fɛ wa ko ni u tugura ɲɔgɔn kɔ sira kan i bɛna ye k'a fɔ ni i kɔni bɛ ka boli sira min kan i tɛ yɛlɛma ka bɔ o voie kan ka taa fɔ k'i bɛ taa bila voie wɛrɛ kan k'olu kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmaw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka yɛlɛma bolo don ko na ko sabu ko nin fɛɛrɛ kura in kɔni tɛ ka olu dɛmɛ cogoya si la u ka baara kɔnɔna la halisa a ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira k'a fɔ k'an kɔni bɛ se chauffeur maa 60 bɔ ɲɔgɔn ko ma ko minnu kɔni kɛlen bɛ ka baara jɔ fɔlɔ ko sabu ko sira gɛlɛya kɔni bɛ ka gɛlɛya lase u ma u ka baaraw kɔnɔna la o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa wɛrɛ minnu ni olu fɛnɛ tɛ sotarama bolila ye o maa dɔw fɛnɛ kɔni bɛ ka u ka degun yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Keyita Zenatu ale ye maa ye maa min ni ale bɛ bɔ rive droite la k'a fɔ ko a bɛ taa baara kɛ rive gauche la ale fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko in kɔni kɛra gɛlɛya ye ka ɲɛsin ale ma o n'a ta bɛɛ lajɛlen na Sori Ibrahima Sangare ni ale ye commandant adjoint ye compagnie de la sécurité routière la ale k'a ɲɛfɔcogo la ale y'a jira k'a fɔ ko baara o baara daminɛ ko gɛlɛya bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ko nka ko tagalen ɲɛfɛ ko Bamakɔkaw kɔni bɛna faamuyali sɔrɔ a la ka dɔn k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ laɲini ye walasa maaw bɛ se ka lafiya cogoya min na a ko hali n'o y'a sɔrɔ baara in a ka gɛlɛya maa caman bolo sabu k'a fɔ ko i bɛna i ɲɛsin pɔn dɔ ma k'i b'o tigɛ ka taa sɔrɔ ko o sira tɛ ka bɔ ko kɔni ye gɛlɛyaba ye ko nka ko a tɛ ka mɔgɔ minnu kɔni dɛmɛ ko olu fɛnɛ k'a jateminɛ maa miliyɔn joli fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu fɛnɛ nimisi wasalen don a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ nin ko in kɔni tɛ minnu dɛmɛ cogoya si la nka ko olu fɛnɛ k'a jateminɛ k'a fɔ ko maa miliyɔn caman de bɛ yen nɔ minnu ni nin bɔ olu fɛnɛ dɛmɛ ko u ka miiri o maaw la hakilila jiginna u y'a jira k'a fɔ ko nin hakilina min talen filɛ ko a kɔni daminɛ na utukalo tile 19 san 2019 ko wa ko nin baara in kɔni ko san 1 de bɛna kɛ nin na o kɔnɔna la finitigilaka maa 600 bɔ ɲɔgɔn ko olu de kɔni bilalen don Bamakɔ siraba 5 bɔ ɲɔgɔn ko la minnu ni olu bɛna nin baara in na waleya dɔgɔkun daminɛ na accident jugumaba dɔ kɔni kɛra Kayi sira kan o kɛra sababu ye Kayikaw kɔni ye wuli ka jɔ belebele boloda u ka sigida yɛrɛ la ka ɲini marabaw fɛ k'u kun ye layidu mun ta olu ye mun bɛ tali kɛ olu ka siraba fo ka na Bamakɔ k'o dilan k'o ɲɛ cogoya min na k'u ka o layidu kɔni timɛ ka layidu bɔ a sira ma wuli ka jɔ ye hukumu kɔnɔna na o kɔni u ka dugu doda u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni datugu mɔgɔ ti bɔ Kayi mɔgɔ ti don Kayi bolimafɛn na fo marabaw k'a jira olu la k'a fɔ ko siraba in k'a bɛna dilan ka kɛ olu sago ye Jamila Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli caman kan y'a kan
Bamako ani Kayi sira tigɛlen do Kayikaw fɛ kabini kunu juma yɛrɛ tile bɛɛ lajɛlen na. N'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Bamako ani Kayi sira in kɔni a tiɲɛko juguyalen bɛ kosɛbɛ a bɛ ɲini kana waati jan bɔ. Nka min kɔni ye Kayikaw kɔni ka dusumakasa juguya ni waati laban in na o kɔni ye sirabakan kasara min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ni a kasara bonyana kosɛbɛ o kɔni kɛra sababu ye Kayikaw ka sin ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ni ka barajiw kɔni da wasa fɛn min ye tani ka segi ye k'a bali cogoya bɛɛ lajɛlen ka sira in na. Kayikaw ye a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye tani ka segi ye o gɛlɛyalen do kɛnbɛ makariko dan bɛɛ lajɛlen ye. N'i y'o ta sanfɛ siralaw nɛgɛ siraw fo ka taa se duguma sira yɛrɛ ma. Kayi ni Bamakɔ cɛ ye kilomɛtiri 500 dɔrɔn ye nka an bɛ don min na i komi bi n'i kɔni wulila ka bɔ Bamakɔ ka i kunda Kayi kan i bɛ heure 13 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ maɲumako la. O ye a jira k'a fɔ ni samiya in kɔni na maa tɛ se k'i da don sira in kɔni gɛlɛya la. Mamadu Dɛmu ale kɔni ye maire dɔ ye min bɛ kuɲakari kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a jira k'a fɔ maaw kɔni dusuma kasara ni ka se ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'u ka dusumakasa yira ni k'o kɛ sira kɔni barili ye wa a y'a yira k'a fɔ o maa damadɔw kɔni bɔlen min kɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra ka ni fanga faraw kan ni o kɛra sababu ye ka Kayi pɔn yɛrɛ tigɛ o dun ye sira ye min bɛ taa Moritani ani Senegali jamana la. Kayikaw ko digi kɛra olu la ten n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ san 2018 Octobre kalo tile 23 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ sirako ma a kɔni tun ye communiqué dɔ kɛ min bɛ a jira k'a fɔ ko Kayi sira kɔni baaraw kɔni daminɛna k'a ta o don na sa fo ka taa se bi ma. Kayi maire in kɔni ye a jira k'a fɔ ko birikiden kelen fara kelen kɔni ma da wasa min ye ni sira in baaraw ye a na se k'a daminɛ cogoya min na o ye a jira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi olu kɔni dusuma kasalen do o tɛna se ka jɛn n'a ye cogoya si la u ka siraba ka to ni cogoya in na. Kayikaw ka nin wulikajɔ in na maa bɛ se k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ ta ni ka a ɲɛsin u ma wasa min ye u ka siraba ko bɛ se ka sabati cogoya min na. CEDEAO jamana fo ka taa se Moritani jamana yɛrɛ ma olu mɔgɔ kɔni ye sigi kɛ sigi in kuma se kɔni kun bɛ boli mun kan an ka tungarakɛw olu bɛ se ka ɲɛsuma sɔrɔ cogoya min na tunga na fo ka taa se mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ CEDEAO jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ se ka u ka voyage kɛ cogoya min na hɛrɛ ani baden na Ali Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan ɲa kan. Mali kunkanko kibaruyaw la nazaraw bɛ min wele ko des flux migratoires yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na fɛn ye Mali faamaw olu kɔni ye o sɔnni sigi min kan o bɛ min wele ko production d'information ka se ka kunnafoni ɲuman di maaw ma yaasa ka se ka a ko kɔni ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni larawe k'u jateminɛ yaasa sira farana sɔrɔ a la cogoya min na flux migratoire ti dɔwɛrɛ ye malidenw bɛ bɔ o sigiyɔrɔw la ka taa fan wɛrɛw fɛ hali n'a kɛla jamana yɛrɛ kɔnɔna ye walima maa minnu bɛ bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taa fan wɛrɛw fɛ tungarangew yaasa fɛlɛ na se ka sɔrɔ o la cogoya min na o de hokumu kɔnɔ jamana minnu bɛ ni olu ye ni baara in ta ka kɛ o kɔni ka bolola baara ye ni jamana yɛrɛ ni Maliba yɛrɛ bɔ o la olu kɔni ye o kɔni ka sɔnni sigi jamana cakɛyɔrɔ dɔw kan ni u b'u wele ko service public d'emploi cakɛyɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u u ka baara ɲɛsinnen don baarako ɲɛnabɔli ma fo ka taa se fɛn min ye cakɛyɔrɔ minnu fana ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye migration ni o ye jamanadenw bɛ bɔli min kɛ o sigiyɔrɔw la ka jamana yɛrɛ kɔnɔ fo ka taa se ka don jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko olu cakɛyɔrɔ minnu bɛ o fana kɔni labɛnli kama olu fana ye baara wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko o na ɲɛɲina a la fo ka taa se cakɛyɔrɔ minnu fana bɛ jateminɛ kɛ jamanaden joli de bɔla o sigiyɔrɔw la ani jamanaden joli bɔla jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ ni u b'a wele Institut National des Statistiques olu fana ye wulikajɔ kɛ yaasa ɲɛna se ka sɔrɔ a la cogoya min na o de senfɛ o nana ko dɔw kɔni ɲɛdɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye o nana ye gɛlɛyaba bɛ yen fɛn ye o baara ninnu na ka se ka maaw kɔni u bɛ min wele ko centralisation ka maaw kɔni dɔn k'a fɔ ni jamana hakɛ in de bɛ yen walima ni jamana hakɛ de bɔlen don a kunnafoniyaw bɛ di cogoya jumɛn na barantanya de y'a to ninnu kɔni taala nin yɔrɔ in na ani ni maa hakɛ de bɔla nin yɔrɔ in na a jirala k'a fɔ ko o ko kɔnɔna na o nana ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ olu ko bɛɛ lajɛlen kɔni ma sigi o sen kan o de hokumu kɔnɔ minisiri min ka baara bɛ yen n'u ka baara kɔni ɲɛsinnen don baarako ani fɛn ye o bɛ min wele ko formation professionnelle ka maaw kɔni dege kalala kala min bɛ taa gun baara la kɛrɛnkɛrɛnya na o minisiri o ni cakɛyɔrɔ min bolo dilen don ɲɔgɔn ma ni u b'a wele ko ONEF ni dɔw b'a wele ko observatoire de l'emploi et de la formation professionnelle ni olu kɔni kun ye baara dɔw ɲɛɲini kɛ ni u kun y'a ɲini jɛkulu dɔ fɛ jɛkulu min ni u b'a wele ko projet FMM ni olu yɛrɛ kasabi min bɛ bɔ nazaraw ka jɛkulu fɛ n'u ye Union européenne ni olu de bɛ kasabi bɔ yaasa ka se ka o cakɛyɔrɔ in kɔni ka se ka a bila sen kan cogoya min na ni o fɛn ye Mali minisiri ni minisiri kofɔlen in ani ni cakɛyɔrɔ in olu kɔni ye jateminɛw kɔni kɛ o jateminɛw de senfɛ o nana ye k'a fɔ ko fɛn ye Mali kɔnɔna na fo ka taa se fan wɛrɛw ma maliden caman de bɛ yen minnu bɛ bɔ ka taa fan wɛrɛw fɛ yaasa ka se ka olu kɔni canaliser ni o ye ka se ka a dɔ cogoya min na ani ka se ka na ni fɛn dɔw ye min bɛ se ka o ko kɔni k'o lasa cogoya min na o fɛlɛw na se ka sɔrɔ cogoya min na o kɔni y'a ye k'a fɔ fana ko maa minnu bɛ yen ni u bɛ bɔ
Mali kɔnɔ ka taa fan wɛrɛw fɛ ko o nana jateminɛ a bɛ gɛlɛya jumɛn lase jamana ma ni maa minnu bɛ baara kɛ ni nazaraw bɛ wele ko les bras valides maa minnu kan ka baaraw kɛ sɛnɛw kɛ ni olu bɛ bɔ ka taa a bɛ na ni gɛlɛya jumɛn ye ani fo ka na baara yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ maa minnu kan ka baara kɛ hali fan wɛrɛw fɛ a bɛ na ni gɛlɛya jumɛn o y'o kɔnɔ jamana yɛrɛ ka sɔrɔda la a bɛ gɛlɛya jumɛn lase jamana ka sɔrɔda fana kɔni ma o de hokumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u nana jateminɛ dɔw fana kɔni sigi sen kan o jateminɛ bɛ boli fɛn min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ bɔ o sigiyɔrɔw la ka taa fan wɛrɛw fɛ ka se ka olu maaw kelenw kɔni ka se ka u ta ka se ka u kɛ ka se ka jamana fana kɔni yiriwa ani olu yɛrɛ u bɛ yiriwa o tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ min wele ko exploiter les opportunités maa minnu bɛ yen ni u bɛ bɔ u nɔw na u na se ka olu ta cogoya min na u bɛ taa baara kɛ fan min fɛ o baaraw na se ka olu bɔ nɔgɔ la ani jamana yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ min sɔrɔ o la o ye fɛɛrɛ dɔw sigi olu fana kɔni kama o kɔfɛ a jirala k'a fɔ lasigi dɔ fana kɛla ni u b'a wele ko un atelier régional ni jamana caman kɔni ye o lasigi kɔni kɛ juillet kalo kɔni kɔnɔ o lasigi sen fɛ a bolila fɛn jumɛn de kan o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana minnu bɛ yen ni u bɛ CFA wari kɔni dun ni o ye CEDEAO jamanaw ye olu ka fara Mauritanie kɔni kan a jirala k'a fɔ ko olu kɔni ye jateminɛ dɔ kɛ ka u bɛ fɛn min wele ko guide méthodologique o tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛ boli fɛn min ye tungaregɛw olu bɛ bɔli min kɛ fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ o la ani kasabi min bɛ se ka ɲini u fɛ ka se ka u bila baaraw la u na se ka u ka jamana kɔni ka se ka nafa k'u yiriw nafa cogoya min na wa jirala k'a fɔ ko fɛn min ye CEDEAO jamanaw yiriw ye olu fana kɔni sigila ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɛ olu yɛrɛ fana ye ka se ka baara min daminɛlen filɛ u bolo u na se ka a baara kɔni kɛ wasa ani baden kɔnɔ cogoya min na don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ seleke naani bolo n'an b'a fɔ a ma ko journée mondiale de l'aide humanitaire sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira o don masina na k'a fɔ ko maa miliyɔn 3 de kɔni mɔgɔ bɛ dɛmɛ la an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na l'organisation mondiale de la santé n'o ye kɛnɛyaso yɛrɛ jabala ye olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni sera ka dɛmɛ don maa ba 4 de ma mɔgɔ minnu kɔni mɔgɔ tun bɛ fura la Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ Amadu Ɲamele an ka jɛ k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. Ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ tɔgɔ la don min bɛ sigi diɲɛ yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen o ɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la segukaw fɛ yen nɔ diɲɛ yɛrɛ seleke 4 tɔnba min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ sigilen don kɛnɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na ni an b'a fɔ a ma ko OMS ale kɔni ye fura ta ka di maa ba 4 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni gɛlɛya y'u bɔ u yɛrɛ sigiyɔrɔ la ka na jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan hakaja ka na Segu yɛrɛ mara la ni ye nin don kɔfɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ min ɲɛnamayara segukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ anw ka jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa miliyɔn 3 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni mako bɛ dɛmɛ na joona joona dɛmɛ yɛrɛ kan ka don maa minnu ma nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali tɔgɔ la anw ka jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Segu yɛrɛ maire ale kɔni ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi segukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ maa ba 22 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Segu yɛrɛ jamana kan n'i ye o maaw yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a maa fanba bɛɛ lajɛlen bɔra Moptikaw de fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu minnu bɛ yen nɔ n'o ye Jɛnɛ ka taa Bajangara Bankasa Tɛnɛnku Koro o n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen de bɔra Mopti mara la ka na Segu jamana yɛrɛ kan o cogo kelen fɛnɛ na Segu yɛrɛ mara fan dɔw bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina olu fɛnɛ maaw bɛɛ lajɛlen nana Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ n'i ye Segu yɛrɛ ta k'a lajɛ bibi in na gɛlɛya kɔni ye maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka na Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na dagosi kɔni fanga ka bon kosɛbɛ Segu maire ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira k'a fɔ hali n'i y'a sɔrɔ maa ŋaniya ɲumantigiw kɔni u segiw bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa se jamana yɛrɛ faamaw ma nka a barata halisa gɛlɛya kɔni caman bɛ yen nɔ fo wulikajɔ ni fɛɛrɛw ka bila sen kan min b'a to maaw yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na u bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogo min na diɲɛ seleke 4 tɔnba ka bolofara min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min b'a to ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka se ɲɔgɔn ma cogo min na n'o ye madame Baranga ale kɔni ye a jira k'a fɔ nin ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni wulikajɔ yɛrɛ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan ka se ka dɛmɛ kɔni lase maaw ma wa ka tila ka tasibila kɛ ka se maaw fɛnɛ ma maa minnu ni degun kɔni bɛ u sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na minnu kɔni ka baara n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye fɛn min ye o de ye ka dɛmɛ kɔni ɲini ka taa se maaw ma gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ u sigiyɔrɔ yɛrɛ la nin kɛnɛ kan a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Iraki jamana yɛrɛ ma san 2003 waati a ko o donni kama maa ba 4 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛɛ lajɛlen tun ye adamadenya yɛrɛ hakɛ bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se ba ɲumankɛya baara in ma olu kɔni ye degunba dɔ sɔrɔ Iraki jamana yɛrɛ kan san 2003 waati dɔw yɛrɛ fara dɔw yɛrɛ fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ joginna ka dɔw yɛrɛ tunu so ni kungo cɛ n'u yɛrɛ taayɔrɔ ma dɔn min kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin nin baarakɛlaw ma nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ diɲɛ kɔnɔ ni a tako 7nan yɛrɛ ɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔna na a bɛnna ni waati ye kabiri san 2000 ani waati anw ka jamana kɔni bɛ degunba kɔnɔna na degun min ni a daminɛna jamana yɛrɛ kɔgɔduguyan fan fɛ Kidal Gao Tombouctou olu de tun bɛ degun kɔnɔna na nka a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan ka na fo woroduguyan fan yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya nana se nin bɛɛ lajɛlen na o b'a jira k'a fɔ maliden fan caman bɛ yen nɔ bibi in na gɛlɛyaba bɛ olu kan Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na ka taa se fo Mopti yɛrɛ marabolo la kumaw kɔni kun cɛra ni fɛn min ye o de ye k'a fɔ dɛmɛ kɔni ka ɲini
ɲini joona joona ka se maa miliyɔn 3 bɔɲɔgɔnko ma minnu ni olu kɔni mago bɛ dɛmɛ na an ka jamana kɔnɔna na an bɛ don min komi bi min ni dɛmɛ yɛrɛ kan ka ɲini teliya yɛrɛ kɔnɔna na ka se olu tigilamɔgɔw ma. An ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fatɔ kibaruyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Chad jamana kunnafoniw na ka kɛ ni banbacimaw kɔni bɛ doni ko amugu pɛrɛntɛ Chad yɛrɛ jamana kɔnɔna na u ye u ni Sudan Libi fo ka taa se Centrafrique dakun o y'olu kɔni bɛ datugu u y'a jira k'a fɔ o bɛ na ni dakun ninnu kɔni datugu fo tile 21 yaasa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka se ka sɛgɛsɛgɛli ɲɛnɛman kɔni bila sen kan ka mɔgɔ minnu bɛ nin waleya kɔni kɛ ka se ka tɛgɛ da olu kan nka maa dɔw kɔni ka fɔ la ni dakun datugu minnu bɛna tɛmɛ u ni Sudan jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kɛ sababu ye dɔw kɔni bɛna fara sukoro yɛrɛ sɔngɔ kan sabula 100 sara la 40 o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ surakaw fiyeno ka don Chadkaw ka jamana kɔni kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na Chad jagokɛlaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni sirannen don sabula ko stock mun kɔni b'u bolo n'u kɔni y'u ka jagokɛminɛ ye ko n'olu banna k'olu bɛna dɔ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ni k'o feere Chad yɛrɛ jamana kɔnɔna na olu kɔni ka ala deli de ye dankun ninnu ka se ka dayɛlɛ joona. Farafina kɔgɔdugu larabu jamana min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Tunisie i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ suganti kɔni bolodalen don ni jamana kofɔlen yɛrɛ kan min bɛna kɛ septembre kalo yɛrɛ tile 15 nata san 2019 min ni an fila kɔnɔ maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kelen don k'i kanbɔ fanga nɔfɛ kunungo u ka kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye tɛgɛ kɛ nin maa kofɔlen na ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Nabil Karawi ni ye Nabil Karawi yɛrɛ ta k'a lajɛ maa dɔnnenba don Tunisie yɛrɛ jamana kan wa kɛn yɛrɛ jabaraniso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Nesma TV o fana ye ɲɛmaa don ni ye Nabil Karawi yɛrɛ ka minɛni yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a kɔni minɛna kiiri kɔrɔ dɔ de senfɛ bari san 2016 kiiri tigilamɔgɔw kɔni tun wulila a nɔfɛ fɔ nafolo yɛrɛ bamayɛlɛmali ani a dɔgɔkɛ dɔ u kɔni bɛ nin baara in de kɛ Tunisie jamana yɛrɛ kan tuma min na a kɔni tun minɛna ka datugu kaso la wulikajɔw kɛra a ka lafasabaw yɛrɛ fɛ min kɛra sababu ye ka se ka kiiri yɛrɛ wuli ka bɔ a kunna nka ka ta san 2016 la ka na bila san 2019 min ni an fila la kiiri kɔni tigilamɔgɔw kɔni tun bɛ ka bɛlɛn su ani tile o de y'a to kunungo tɛgɛ kɔni nana da kan tuguni o y'a sɔrɔ a yɛrɛ tun bɔra Tunisie yɛrɛ faaba la n'o ye Tunisie ye ka taa i senna yala jamana yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ nka tɛgɛ kɔni dalen filɛ nin ye a kan ye ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ suganti yɛrɛ ye a lafasabaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔw ni cɛsuru bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to Nabil Karawi a yɛrɛ bɛ se ka labila cogo min na n'i y'olu yɛrɛ ka kumaw ta k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ sariya kɔni tɛ se ka Nabil Karawi yɛrɛ minɛ cogo si la wa n'i ye nin ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ɲɛngoya yɛrɛ don walima juguya yɛrɛ don ka ɲɛsin Nabil Karawi ma olu kɔni bɛna cɛsuru bɛɛ bila sen kan min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka bila cogo min na wa a ka jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ min ni a kelen don k'i kanbɔ nɔfɛ a yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa o la cogo min na Nabil Karawi ka kibaruyaw mana kɛ fɛn min ye don n'a nataw la an bɛna o ɲini ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. L'Amérique gun jamanaba min bɛ n'a bɛ wele ko Brésil kungoba dɔ bɛ olu fɛ kungo min yɛrɛ bɛ wele ko Amazoni a yirala k'a fɔ ko nin ye a tile 3 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni ye tasuma dɔ mɛnɛlen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na min kɛra sababu ye diɲɛ jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen de ka jɔ walasa tasuma in bɛ se ka faga cogo min na ale ni sababu minnu sera ka nin tasuma in bila sen kan olu waleya ninnu ka se ka ɲini ka dɔn Brésil jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ɲangini sɔrɔ ka bɔ diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaba bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmaa yɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko a kun kan ka wulikajɔ bila sen kan joona joona walasa tasuma min mɛnɛlen filɛ nin kungo in kɔnɔna na tasuma in ka se ka faga ka kɛ o waleya ninnu nasira kɔni fɛ Brésil jamana ɲɛmaa n'a bɛ wele ko Bolsonaro ale kɔni ye kunnafoni dɔw di k'a yira k'a fɔ ko ka daminɛ bi kɔnɔna lakana tigilama minnu bɛ Brésil jamana kɔni kan o bɛn'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka se ka wulikajɔw kɛ joona joona tasuma in ka se ka faga ani sababu min kɛra ka tasuma in bila sen kan o waleyaw ka se ka ɲini ka dɔn Brésil jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka kunnafoniw na a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye lakana tigilama ye o kɔfɛ tuguni jamana ɲɛmaa don tasuma in ka se ka faga o de bɛ se ka kɛ sababu ye kungo yɛrɛ bɛ se ka lakana ale ni bagan minnu bɛ nin kungo kɔfɔlen kɔnɔna na ani yiri minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi barisa n'i ye nin kungo kofɔlen ta k'a lajɛ diɲɛ kɔnɔna na kungoba don kungo min kɔni dɔlen don diɲɛ fantan 4 fɛ min bɛ ka dɛmɛ kɔni kɛ an bɛ fiɲɛ minnu sama n'an b'a fɔ ma ko oxygène a bɛ se k'o caman di dugukolo yɛrɛ ma o bɛ se ka kɛ sababu ye danfɛn minnu bɛ balo la dugukolo sanfɛ olu ka ɲɛnɛmaya bɛ se ka ji di Nazaraw ka jɛkulu min bɛ ni u b'a wele ko G7 ni olu ka lasigi min bɛna kɛ ni u b'a wele ko sommet du G7 2019 a jirala k'a fɔ o sommet ni o lasigi ko o kan ka kɛ u ti kalo tile 24 ka taa bila u ti kalo tile 26 kɔni kɔnɔ san 2019 a jirala k'a fɔ jamana minnu tun bɛ ni u bɛ G7 in kɔnɔna na ni olu y'a lasigi kɛ san 2018 ko olu de bɛna ye o kɛnɛ kɔni kan o jamanaw ti dɔ wɛrɛ ye Canada, l'Amérique jamana, Royaume-Uni fo ka taa se France, Allemagne, Italie ani Japon kɔni ma o de hokumu kɔnɔ
jirala k'a fɔ ko o ye wele kɔni bila fɛn min ye farafina jamana wɛrɛw kɔni ma o farafina jamanaw kunna a jirala k'a fɔ farafina keleyatɔ jamana ɲɛma saba minnu be yen a jirala k'a fɔ ko olu kɔni welela o ti o ɲɛma saba ti dɔwɛrɛ ye nazaraw be min wele ko la troika o ye fɛn min ye Egypte Afrique du Sud fo ka taa se Rwanda kɔni ma a jirala fana k'a fɔ ko jamana wɛrɛw wele be yen olu fana kɔni welela kɛrɛnkɛrɛnyana o ye Senegal fo ka taa se Burkina kɔni ma wa Burkina yɛrɛ a jirala k'a fɔ olu ka jamana ɲɛma ni o bi jɛkulu dɔ kɔni ɲɛma farafina u bi min wele ko NEPAD ti dɔwɛrɛ ye jɛkulu min sigilen don yaasa ka se ka farafina kɔni ka a yiriwa cogoya min na o kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye G5 Sahel kɔni ye ko o fana kɔni welelen don o kɔfɛ a jirala k'a fɔ ɲina sigi ni o ye G7 o ka ɲina sigi ko a bɛna boli kumakan minnu kumasen minnu kan nazara bi minnu wele ko thème a jirala k'a fɔ ko o ti dɔwɛrɛ ye fusamatiya minnu bi jamana kɔnɔ ka maa dɔw fusa ni maa dɔw ye o bi min bi diɲɛ kɔnɔ bi boli fɛn min ye ko o ka sigi bɛna taa bolo o kan a jirala k'a fɔ ko o yɛrɛ ko o bi farafina kɔni ko o kɔni ye farafina ka ko ye ka sabuya kɛ n'i y'a jateminɛ diɲɛ fan caman na i b'a sɔrɔ maa caman kɔni be yen minnu kɔni fɛ ko o ka fisa ni farafinw kɔni ye o kɔfɛ a jirala fana k'a fɔ ko wɛrɛ be yen min bɛna taa sigi sen kan ni o kumaw fana bɛ taa kɛ o ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye farafina gun ni de b'i dansigi aw ka bidon kunnafoni na an bɛ Alahu Taala deli a ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna na aw k'an bɛ sini